An ka Muhamadul Bashir sallallahu alaihi wasallam jɔn min don n'i selila a kan siɲɛ kelen pe, Alahu taala bɛ seli i kan siɲɛ 10. An baden alisilamɛw, anw bɛ ka don belebeleba dɔ de sɛgɛrɛ, n'o tɔgɔ ko kalo tile 9, n'o tɔgɔ k'a fɔ ko kalo tile 10 ka bɔ nin kalo la, n'o de tɔgɔ k'a fɔ ko jɔnminɛ. An k'an hakili to a la, nafila sun gɛlɛyara i ma cogo o cogo, i tɛ tɛnɛn sun, i tɛ alamisa sun, kalo o kalo tile saba sun, a ma nɔgɔya i ma. Nka nin don minnu bɛ na san kɔnɔ siɲɛ kelen kelen, i jija ninnu kana na ka tɛmɛ ten i n'a fɔ foyi ma kɛ e ka alabato la, i jo tɛna y'a la. A ye asura don ɲini a ka sun tile 9, n'i ma dɛsɛ o fana don ɲini i ka sun, ka da ka hɛrɛ belebeleba caman fɔra a la Ala ka ciden fɛ sallallahu alaihi wasallam. Nin kalo nin a bɛ maa hakili jigin fɛn wɛrɛ la. O fɛn wɛrɛ ye mun ye? O de ye nin kalo, n'an y'an jija a la, kuma dɔ la anw bɛna bonya belebeleba wɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ n'an ka alabatoba wɛrɛ ye. Misaliya la, an delila k'a fɔ aw ye n ko jaka bɔli, n ko kalo t'a la, jaka bɔli, n ko don t'a la. Nka jaka caman bɛ bɔ ka bɛn ni nin kalo ye. Jaka caman a bɛ bɔ ka bɛn ni nin kalo ye, parce que ni san yɛlɛmara kaba dɔrɔn, caman bɛ ɲɛsin jagabɔ ma. O kɔrɔ tɛ ko nin kalo tɔgɔ ko jagabɔ kalo dɛ. Sariya la, sunkalo bɛ yen, hiji kɛ kalo bɛ yen, mais jagabɔ kalo tɛ yen dɛ. Wala kalo tɛ yen silamɛya kɔnɔ mun tɔgɔ ko jagabɔ kalo. Nka jaka fan caman bɛ bɔ ka bɛn ni nin, parce que san yɛlɛmara, caman b'a ka jaga bɔ san kalo fɔlɔ la. O b'a yɛrɛ, a y'a hakili to aw ka jagaw la. Misitigiw, a y'aw ka jaga bɔ. Sagatigiw, batigiw, ɲaamɛtigi man ca an fɛ yan, nka ɲaamɛ bɛ maa min bolo, a y'aw ka jagaw bɔ. Maa min bɛ yen k'i ye commerçant ye, i ka jaga bɔ. Ma dama minɛn min b'i bolo, i bɛ ka commerce de kɛ, i ka inventaire kɛ. Ni san yɛlɛmara, ne m'a fɔ i ka bɔ nin kalo la dɛ. A lajɛ e ka san bɛ yɛlɛma ka bɛn kalo jumɛn ma, i ka jaga bɔ. I kana bɔ diɲɛ na k'i to jagabɔbaliya la. A man ɲi i ma, a man ɲi i ka nafolo ma, a man ɲi i ma i ka sini, n'o y'i ka kiyama ye. O b'a yira nin kalo nin, an bɛ se k'an profiter fɛnɛ n'an ka jagabɔ ye. N'a bɛnna ni mɔgɔ min ka jagabɔ ye, an k'an hakili to a la. Asura de ye nin, tasuwa de ye nin. An bɛ muharamu de kɔnɔ, n'o de fɛnɛ ye jɔn minɛ ye, jurumu yafa kalo belebelebaba, parce que kalo nin tɔgɔ ko alimuharam, o fɛnɛ ye lahɔrɔma kalo belebele. I k'i jija nin hɛrɛ bɛɛ kana taga k'i dan. Fɛn dɔw bɛ ka don kalo nin kɔnɔna la n'a don kɔnɔ, a y'aw hakili to a la dɛ, a y'a hakili to a la. I ka baraji ɲini sira fɛ, i kana jurumu dɔ sɔrɔ ka k'i yɛrɛ kan. An b'a ka bɔ a kalama ko asura su sisan, caman bɛ t'i ko de. Wala asura su, caman bɛ t'i ko burusi kɔnɔna la, kɔjiw la, dugubaw kɔnɔ, bajiw la. N'i taar'i ko baji la, a fɔra ko ni mɔgɔ sunna de, i ka san jurumu bɛɛ bɛ yafa. A b'a ka don mɔgɔw kun na fɛnɛ, kuma nin fɔba dɔw fɛ ko yanni i ka sun, n'i taar'i ko ba la asura su, san kelen bɛ jurumu yafa min na se i ma, baji la koli tɛ tɔ to i jurumu na, k'a b'a bɛɛ bɔ yen. Donc a b'an na k'an ka kekun ni sahabaw ye, walima an ka kekun ni ala kira yɛrɛ ye sallallahu alaihi wasallam. Nin bɛɛ ye sun mangɛlɛya de ye wa, walima nin bɛɛ ye k'an ka hakilina de ta ka don diinɛ kɔnɔna la? Koli ma fɔ a la dɛ. Hali i bɛ caman ye, asura dɔw bɛ kaburu ziyara kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn n'a ye, dalilu t'a la dɛ. Asura dɔ, i tɛ dɔ ye kale da la, mais asura dɔ, a bɛ kale de tigɛ a ɲɛkɔrɔ ko bi asura ye. Ne m'a fɔ cɛ ka kaleda ye haramu ye n'i y'a dabɔ ala kira ladegeli kama, mais a ma fɔ an ye ko asura don ye kaleda don ye. Asura ma kɛrɛnkɛrɛn ni kaloda ye. Walima asura don, a ye na ni yatimɛdenw ye, an k'an bolo dada u kun na, ko n'o kɛra ala bɛ yafa an ma. Ɛ, maa bɛ hinɛ yatimɛden na ka sɔrɔ asura ko tɛ, ka nin bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn ni asura ye. Fɛn min fɔra ni dalilu b'a la asura ko la, o ye sun de ye, sun kɛlen a sun. Ala kira ye nin de fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam. Mais fɛn caman farala asura kan dɛ. An ɲɛ bɛ dɔw fana na sa, u b'u k'u yɛrɛ jogun ka bɛn n'asura ye. Muru de b'u bolo, u b'u yɛrɛ tigɛ tigɛ ka d'a kan ko asura. Busan b'u bolo, nɛgɛjuru, k'u yɛrɛ tigɛ tigɛ k'an bɛ asura la. Pɔnti bɛ dɔw bolo k'u yɛrɛ gengi k'an bɛ asura la. Mun na? Parce que ala kira mɔden ye, n'o ye Huseyini ye sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu, ka seyidu suyara ka bɛn asura ma. Ɛ, n'o de kɛra, o kɔrɔ de k'an k'an yɛrɛ lajɛ. Silamɛ jumɛn bɛ yen ko Fuseni ka saya diyara i ye? O silamɛ tɛ yen. Fuseni ka saya ma diya maa si ye, kuma t'a faga cogo. Saya y'a sɔrɔ fitina de kɔnɔ dɛ, nka o bɛɛ la, sara sa cogo min na, a ma diya an si ye, a ma diya silamɛ si ye. Parce que ala kira mɔden sallallahu alaihi wasallam denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye ale n'a kɔrɔkɛ fɛnɛ ye. O sara nin sacogo la, a ma diya an ye o, mais yala o ka saya de kan ka manifester an bolo? Bonya min b'a asura yɛrɛ la, k'o bonya tunu, aw kana sun ko dusukasi don don, asura don k'a kɛ kasi ye k'i yɛrɛ lajaba. Ala kira ma nin fɔ an ye dɛ, sallallahu alaihi wasallam. A y'aw janto dɛ, a fɛn ninnu bɛɛ ba ka don don an ka diinɛ na ka taga ten. A ma dabɔ i k'i yɛrɛ gosi, a ma dabɔ i ka muru kɛ k'i yɛrɛ tigɛ. Ɛ, yanni Fuseni ka faga, n ko y'a fa faga. Ɛ, o sa don, i bɛ maa ye k'a yɛrɛ tigɛ yan? N ko Ali fɛnɛ fagara di. Ali ma sa a ka dilan sanfɛ o, n ka taatɔ misiri la dɔ ye muru kɛ k'a sɔgɔ, a ma b'o de la. Ɛ, yan n'o cɛ, sahaba belebele ninnu n'a Bubakari Sidiki bɔra a la, a bɛɛ fagara di. Umar bun Khatabi yɛrɛ fagara misiri kɔnɔ de. Osman bun Affani fagara sunkalo yɛrɛ de kɔnɔ, a tilalen kɔfɛ a ka seli la. Nka o saya kana kɛ sababu ye ko an b'o o manifester, an yɛrɛ fɛnɛ ka muru kɛ k'an yɛrɛ fara, k'an yɛrɛ sɔgɔ. A ma fɔ ten, o t'a kɛcogo ye. Fuseni ka d'an bɛɛ ye. Maa fɛn fɛn y'a juguya, i tɛ Ala ka jɔn ɲuman ye. Bɛɛ bɛ Fuseni fɛ wajibi bilen, parce que a bɔra mun na, o ka d'an ye, n'o ye ala kira n'a denw ye, sallallahu alaihi wasallam. Mais o ye Fuseni fa fagacogo ma ɲa, a ma diya an ye. O kɔrɔ tɛ e ka asura bonya tunu, i tɛ sun, i tɛ ala bato si k'o kɔnɔ, fo k'o bila ka aw tɛ nisɔndiya n'o ye, k'o ye dusukasi dɔ ye. Ɛ, Fuseni bonyana cogo cogo, a bɛ bonya n'ala kira ye wa? Ala kira sa don, o ma kɛ dusukasi y'an bolo. Fuseni ta de bɛ k'a ye, a k'o fana k'a dama laada ye. Kira sa don ye dusu tiɲɛ ye, a denw sa don ye dusu tiɲɛ ye, mais a jumɛn manifestera? A si. An b'a fɔ ala kira kɔni bɔra diɲɛ na, a ma diya an ye, mais ni ala ye fɛn kɛ kaban, a ma bɛn. Maana ala ye fɛn kɛ kaban, a bɛ diya i ye. O diyara e ye sa, o ma diya i ye, Ala ta ala y'a kɛ. Ala ka ciden fatura don min, dɔ kɛra namara ye, dɔw kɛra bobo ye, dɔw yɛrɛ kɛra i n'a fɔ u kunkolo ka wuli. Dusukasi ko jumɛn silamɛw sɔrɔ diɲɛ na ka bonya ka tɛmɛ ala kira ka saya kan? O ma kɛ, o ma kɛ. Nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ i kana ni muru ye k'i yɛrɛ sɔgɔ, o kɔrɔ tɛ i kana ni nɛgɛ busan ye k'i yɛrɛ tigɛ tigɛ, jeli bɛ suru yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. A ma dabɔ o kama. A laban, asura don laada dɔ bɛ kɛ anw fɛ yan, laada jugu tɛ dɛ. An dun bɛ ka commencer k'an ka fɛnw bɛɛ bila bila ko dalu t'a la. A asura don, a bɛ taa bɛnkɛ kɔrɔ furan min kɛ, baasi t'a la dɛ, a dantɛmɛ de man ɲi. Parce que a bɛ kɛ an ka village ninnu na, i b'a ye fɛn dɔ bɛ dilan village ninnu na, anw ka maraka jamanaw kan, an b'a fɔ ko tuhule. U b'a dilan ni dɛgɛkun ye, a takula tɛ, mais a takulamugu ni fɛnw bɛ k'a ye. U bɛ yala yala, u b'a di maaw ma k'i hakili lajigin. So kɔnɔna yɛrɛ la, u bɛ dilan ka di maaw ma ko bi ye asura ye. Caman b'a fɔ ko san yɛlɛma. San yɛlɛmara kabako ye. Kabini kalo tile fɔlɔ, o de tun ye san tile fɔlɔ ye. San yɛlɛma wɛrɛ tɛ sira la dɛ, tile fɔlɔ de tun ye san yɛlɛma ye. Nka asura labɛnna, o bɛnkɛ kɔrɔ furan tun bɛ kɛ hali villagew la. Sisan fanga b'a ka dɔgɔya. E yɛrɛ bɛnkɛ walima i bɛnkɛ ka so, i bɛ taa ni furanna ye, i bɛ kɔrɔ furan kɛ. O la, i b'i jɔ ko a ye fɛn dɔ di yan. Dɔw la, u garijɛgɛ mana kɛ mun ye, n'u ye saga d'i ma, baasi t'a la. U ye sɛ d'i ma, baasi t'a la. U y'u bolo don i kun, u ye wari d'i ma, baasi t'a la. Walima i ye lɔgɔ ta, i nana bi, nin bɛɛ tun bɛ kɛ. Walima muso ye ji ta, u nana n'a ye k'aw hakili to sinji la. Nin balimaya, a dabɔrɔ de kama. E min bɛ taa bɛnkɛ kɔrɔ furan na, kangari bɛ da i ye, i fana kana dan tɛmɛ dɛ. Dantɛmɛ ye mun ye? N'i taara, ayiwa, n nana aw kɔrɔ furan, n nana aw kɔrɔ furan, a ye bɛnkɛ kɔrɔ furan fɛn di yan. Ɛ, n'olu ma fɛn di, e k'u ka saga sirilen ye dɔrɔn k'o foni ka taa n'a ye. N'i ye bere min sɔrɔ i kɔ la, i yɛrɛ don o la ɲini dɛ. Aa, a ma o ma fɔ a la dɛ. I ye minnu ka so fura, olu de b'a bɔ diinɛ ninnu ŋaniya la k'a d'e ma. E yɛrɛ ka fɛn dɔ ta ka taa ni ka mɔgɔw ka mobili kile ta, ka moto kile ta, n'aw ma wari di, n t'a di, o ye dantɛmɛ ye dɛ, o ye dantɛmɛ ye dɛ. Fɛn dɔw bɛ yen, u ka ɲi, mais n'an y'a dantɛmɛ dɔrɔn, a bɛ kɛ haramu ye. I ko sinankunya tulonkɛ, sariya ma baasi y'a la, mais ni niniw ni dangaliw ni kojugu jugu fɔw yera a la dɔrɔn, sariya b'a fɔ a y'a lajɔ. N'o tɛ, dɔwɛrɛ si tɛ ka adamadenya diya ɲɔgɔn bolo, ka sinji diya ɲɔgɔn bolo, aw hakili ka to ɲɔgɔn na balimaya la, a dabɔrɔ de kama. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Sinji tugu cogo ɲuman, Ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye. Asura caman bɛ Ala bolo, Ala ka don an garijɛgɛ la. Tasuwa caman bɛ Ala bolo, Ala ka don an garijɛgɛ la. San caman, Ala ka don an garijɛgɛ la, ka don an garijɛgɛ la ni kɛnɛya ye, ka don an garijɛgɛ la ni limaniya ye, ka don an garijɛgɛ la ni sannayɛlɛ ye. An b'o ɲini masaba Ala fɛ. A ye maa minnu sɔrɔ bana la, Ala ka kɛnɛya d'u ma. A ye maa minnu sɔrɔ gɛlɛya la, Ala ka lafiya d'u ma. An balima minnu bɛ jamana kɔ ka wari ɲini na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'u ɲuman segin ka na an sɔrɔ yan. Ala ka lafiya bɔ da d'u ma. Gɛlɛya bɛ fɛn fɛn kan ye, an ye bɛɛ ta yira Ala la, Ala ka nɔgɔya di bɛɛ ma. Anw ka jamana yɛrɛ balonbalon na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka jamana tilen, Ala ka jamana tilen. Ala kana janfanti si ka janfa se an ka jamana na. Ala kana jamana to janfa la, Ala kana to janfa la. Fɛn minnu na ɲininen bɛ ni jamana nin ye ka senkɔrɔma cɛ, Ala k'an kisi ka b'o bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. Ala ka jamana nin jɛya ka tɛmɛ a kunnama kan. Ala k'an yɛrɛ ka limaniya yɛrɛ k'a banba, ka tila ka sabati, k'a mafantiya, ka dusukun nɔrɔya, ka ɲɛ da Ala ka ciden kan sallallahu alaihi wasallam fi jannatil firdaus. Wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.